an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bi ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo sabanan an balana ka fo ye marisi kalo de ye bi y'o tile fila ye ka bɛn 2021 san ma kalo min n'a bɛ wele ko arajaba kalo an balana ka fɔ bi y'o tile 18 jate la san kalo 7 don hijira san 1442 san dugo de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka u ladɔnnen k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ marabolo kɔnɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa fila an b'a ladɔn k'a fɔ marifa cira maa fila bonyanko la min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra sibiri ni ka dugu jɛ kari la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kununko sɔgɔmada fɛ k'i min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye yirimajɔ kin ye o alimami dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Ibrahim Traoré ale denmuso i ka dɔn ko tun kɔni a kun tununw na denmuso in a yera kunun nka a yera ye cogo min na o y'a sɔrɔ a tun bɛ bolo dɔ kan o ko bɛ cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi cikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ olu ka daga kɔnɔ na bi k'a sɔrɔ kɛ ni faso ma wulikajɔ kɛ ka se ka jisɔngɔ bila ɲinɛ k'a bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba ye u ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ ka ofisi tanu k'a yira k'a fɔ u b'a yira jamana ɲɛmaaw la gouvernement ka wulikajɔ kɛ ka jisɔngɔ bɛɛ ɲinɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lamɛn k'a fɔ sibiri kana kari fɛ kunnafoniw ye an sɔrɔ k'a yira k'a fɔ Joyila marabolo kɔnɔ na marifa kɔni o cira kɛra Joyila dugu ye kɔnɔ yɛrɛ de la ka marifa ci pendiya kɛyɔrɔ dɔ la fɔcogo la n'i y'a sɔrɔ o ye bari dɔ ye k'o kɔni kɛra ka dɔn k'a fɔ marifa ci kɛra kamalen dɔ e ka dɔn kisɛ ale sɔrɔ ka taa se musolaka dɔ ma o kɔni sen fɛ ka dugu jɛ kari la wulikajɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra u taara labitani nga kunnafoni na min ye ka dɔn k'a fɔ kamalen kɔni ko hali n'i tora marifa kisɛ in sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ musolaka ye o kɔni jɔngina nka maaw bɛ ɲininkali la nin kɛba ye jɔnni de ye yalima ko kɛra cogo jumɛn de la an ye kunnafoni ɲininkaliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli caman bila sen kan fo nin yɔrɔ in na kunnafoni tɔnjɔ foyi ma d'a ma a ko kan ka sigida ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ a ko bɛ jateminɛ na u bolo fɛn fɛn ma bɔ a ko la e ka dɔn k'u bɛna u b'a yɛlɛ piratigɛ d'a ma an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi ala k'a ko dankɛnɛmaya n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na bi na maaw kamana bɛ gan kosɛbɛ kosɛbɛ maa dɔw bɛ tunu maaw la bɛɛ lajɛlen kamana bɛ gan min ye ka dɔn k'a fɔ alimami n'i y'a sɔrɔ n'o ye Ibrahim Traoré yirimajɔkaw fɛ yen ale denmuso kunun kan tun ye kunnafoni di k'a fɔ k'a denmuso tununa denmuso in k'a tilala ka ye denmuso in yɛrɛ ye cogo min na Ibrahim yɛrɛ b'an bolo kɔrɔ nin waati in na alimami isalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alimami an ye kunnafoni sɔrɔ k'i ka denmuso kun kununa bi an ye kɛnɛ kan kan'an fɛ kumaso kɔnɔ dɛ ko denmuso in k'a yira a tunna cogo di a n'a yira cogo di. Alhamdulilayi ne denmuso a ba y'a ci 18h30 waati k'a fɔ ko a ka taa jɛgɛ di a ka client muso dɔ ma ka don fitiri waati la ala y'a kɛ a taara jɛgɛ di o ma o ko jɛgɛ dilen ko ale yɛrɛ y'a taatɔ ye a taara semaden kuranin fɛ bon a taalen o fɛ sisan k'a daminɛ o waati fo safo jiginna an ma denmuso in ye bon an ye denmuso in ɲini fan bɛɛ lajɛlen la denmuso ma ye an taara polisisow la denmuso ma ye kunun kɔni alhamdulilayi karabuguni bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa du kɔnɔ ka dugawu kɛ ala ka den ye alhamdulilayi safo jiginnen o y'a sɔrɔ jama caman bi du kɔnɔ an yɛrɛ sigilen don an bɛ masala la wa yɔrɔ bɛɛ muso dɔ nana k'a fɔ Mwalim i denmuso ayiwa an y'a ye mototigi dɔw bolo o mototigi ninnu ko o bi fasadiw dilan mais o ye juin mina belebeleba ye kare kɔnɔ an ka kin denmisɛnnin ninnu caman de bi juin ta kin tiɲɛnen don vagabonds bi a kɔnɔ kin tiɲɛnen don sungurubaso bɛɛ lajɛlen bi kin kɔnɔ o kuma na o kelen denmuso in o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la o y'a sɔrɔ ne dɔgɔnin dɔw bɛ yen olu sina ka taa sɔrɔ u y'a minɛ ka na bon an ye denmuso in ɲininkalen a ko maa minnu ye a minɛ ko suyɛntalaw kun don maa minnu y'a minɛ besow b'u bolo ayiwa gaziw b'u bolo u sina k'ale minɛ ka taa ni ale ye
foso bambal dola a bele jele chemsen fitunu de doke o ye muru ni beso jira alela o kila ka fo ku bi ne don ku mena wala ka ne bele ku bi ne don ko kuma na o kelega kuna foni me o demuso ne laben sisa o bina bona ye unu safo wati o bina bona ye bon o bina tana ye kinwara la anya soro wode kono o kuma na ambi aw fo ka barikada andega dara demuso kan kuma kan me ne fe ka fo kin anga dugaw ke ala ka basigi anga kima e bi amay sini dimisanu keme ka kin bele jele ken sinza meni durakuto ni ko langolo chama ambi Allah taala dele ala ka nyaka dama ala ka kin basigi almami so diga bo kene ka dengo ni umano blala koni alhamdulillah umano blala mais akonungo chemsene nunu chama kwani kujugu chama kwani kede mais umano blala andarna police la umano kwani blala ni tuye almami Ibrahim Traoré Kanye ambe dugo de ke ni nyone fufa mi kanga mara kona na munu ba wuli ke do ke yarabi ala ku ko be ko bo fiena na mbura yi amita chema ba ka fe kunungo ko malila kana tigilama u ku ye wuli ke do ke kata chema ba dozula ka u katulu ka daga kona na ka bonyono katai kata mado mine o ko ni kere ka do ka fonyo sama ko so sigila ma u fe ko ni mi ke to la fle kut na jeni ne ka dozo tigi kunte do re yere la kana ko ka klak ulu mine ko e gela baye ya saka pratika dama Madu Jarabe yoro inai aleba nyefanye angalame. Madu Jara ke bongoni ke me ni dozo shesira chemaba. Madu Jara kununga ye kuna foni soro mali la kana tigilama do ko mado tara aga mado minena kunungo uminena chogodi. Bon, nyono Furasido nana kena dugutigi ni chemaba dugutigi ni dozo ba no fe ko umine. Ku mogo bura nyono taranu ye uya mbele ulada ya ba fe ku dozo ba fla datugo ke dugutigi kwani ko blale do folo ukrefe. Munde la unanu umine katanu e katu datugo. Bon me jabi foi anyo ura ka fu datugo fu yene folo. Angone la nyine ku fo kanga mo bla. Parce que chemaba seshi ni jadi fi seshi chebe ko mitiro fla. Keni kala ode be chemaba ka udara chemaba yere asma foi metige nyine. Hali ni yoro ina ma kirin tege boga ta fu fe ni jadi kene kala no mugutira la kana tigela mo jalu law ti mo turo ti fu ye me marfa de bi uru bolo ka ti de zora nunu ndi sigila be dugul la kana me ni tro shi ke na ji jama kulu de vilila ka tanga mo mena ka tanu tro shi shefu mun be nyono aribara aw munu ye dozo ye no mena ko foi ma fawe no fu ye ko mo go bura ko utaranu ye fana yuda ne be mun ko mun tro shi shefu nge barala aribe jadi fisi borte dira keni kala munumbe nyono ndafe ko mi kilo 7 kilo nani unana nyono dozo ge lu cheketa uwelela ka fu ye utara ke da yoro dra ko fara ye ukisegi usegera yi o mi utara bo munu yeru fana bilila ke da mi dara mi munu mra ni zora jika inana mi boshi ke da tuma ko yarge flautai munela ni yoro nuna machama ni gele wula munela mo bunyaki ka da flau ka yoro nunai bon mo nyebe da flau flati bara ngono mo tisuru ma flau munu mbege marafata dube keni na modi bisuruma aw mi bara blami ga mi ci sama mali fanga nyefe mo ma uke sabali uke ma kefa kanga mo bla ndi kuma kele fiye ni ndodo ba ina danga mu mre ne fleni ka mene dirige shirima na ma ko do nunu meta mugu bile duginai parce que uni dugu yere cedi teme kilo 7 ka jari ju be o dugu mo ti teme kilo 7 ka yoro done do ube kilo 7 do ka kerefe awe mali suratu kuna foni ulaka fokubo yoro la iwa so si kere mun tara mene ne ka riba be kalama mo minum be nu bita fara keni kala o ka ke dozo beta de keni kala yoro foke dozo usugu bla dozo ra ange kele bi tagi nyejo mo kini uma keni kala de me bani keni kala be kini ambi mi nyine fanga nyamo fe uki kuma chefe akanga mo go bla ku tu go kan kono neni keni o keni kala ngono nana ma wera ki keni kere so keni keni du kunu wula fe o keni kala tele o nyanga mudo ti flam mene ke mudo daduma ti saze kaka jini tafu ute keni kala yoro do ya be yoro do nga batayi yew mogo bi dodo seju chili dira me o chili te mali yere manyuma parce que ni marafa bladi mumi kedi aw yuru mogo ka abu yesisa nga marafa ta ko illa kana ni kamai keni kala munu mangala nga marafa ta ko ye nyeshuru de mai munu mbali anga nyona ne chema ba mu fiye forobe jole fly akile mesege tige ari bi nyo jole be kono di adunga ba soro jike nde aye proju labo do dora yekle kinenge o ko fe ku tina mo munu nyu dange do foro kono keni kala ndara u gosi foro kono mo flatura fora ya mo mekara mena la jere ege magal labai mali fanga munu medu ba kono u ka la je ku nye korota ku kin korota ko invle ko ubi munu black na burshi kono o tiende de keni kala supporteru do tiende bon ka la je o ke mo fe u kina to fani gorama kariño na umadani ne nana ma minege tanayi ani mugutigi dame ñoo ngerefe na nana biya ka bi munge mugu bi kecce ma baka ba ibi nunu wela kredita dongo ye bomu do straka anga mo nye
mugu ciura mɔgɔ fila de kelen dora kelen jɔngɛna a fɔra nin surasi kɛ ɲɛ hali nin yɔrɔ in na a ma sɔn ka n'a k'a fɔ a kɛra cogo di n bɛ mun fɔ gouvernement ye a k'a lajɛ a kɛ kuma u bɛ sécurité kɛla minnu bila ka na u kɛ sabali u kɛ jamana lakana u kɛ sigida lakana ni jamana gouvernement jɔra k'anw lakana anw di marifa ta ko an bɛ foyi kɛ anw ye sɛnɛkɛlaw di u k'a lajɛ u k'u jɔ u kɛ jamana lakana anw bɛ se ka lafiya anw di siya kora dɛ anw kɔni b'an yɛrɛ kun lakana ni bira an balana k'a fɔ ni tun ye mamadu jarakan ye ka bɔ ngɔnɔpe nka i ka dɔ cɛmaba o dosutaga la u sigilen bɛ yen an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn basigi ala ka o sabati an ka jamana kɔnɔ na bi marifa bɛ maa caman bolo bi kɛrɛnkɛrɛnna sigidaw la ka min fɔ k'o jabajɛya yɛrɛ lakana de don ni faso lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ ka n bɛɛ daminɛ fanga bɛɛ lajɛlen fɛ ka lakana kɔni sabati i n'a fɔ fasodenw b'a ɲini cogo min na n y'a dɔn marifatigi caman bɛ yen olu ka marifa talen don marifaw bɛ sonsoro u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka maaw bɛ lakana cogo min na o y'a kunba de ye n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min bɛ cakɛda min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ faraɲɔgɔnkulu min n'u bɛ wele ko Pacte Mali olu ye fara ɲɔgɔn kɛ u bɛna wulikajɔ jumɛn de kɛ bi an ka jamana kɔnɔ na o kumatigi ye maa min ye Igor Jara don an ka lamɛn. Non, Pacte Mali, parce que un koloshili minke, un gaffe chamambé, moro temunu famia. Par exemple, Mali Constitution, un texte balé comme pour Kanfuga. Donc, puisque Mali la ni clé flan na belea chamam na Mali on y ronche. Donc, un fraïronga, surtout moro munumbe sekoni donkula. Olup sega baradoke, walsa un gaffe d'osro, mi famia li kanro, et mi famia li fana bebse qui resroala. Donc, un bara de dame. Amena clé de madonge minne quoi, nankla minne quoi, ameta kati, après kati, ameta segu, nambora segu, amesingana, katasira krone gitara. Atri abna kalo saba kalo nani neke, le temps que anganim bara inke, parce que après nankla la nyonye una, be kelengile meto, et au aklinao, ni be klala réflexion la après ambe benyonga. On a benyonga, on la amena gaffe imbo, ani amena exposition de fanake. On vous a lancé, moro postura, informaticien d'Obala, écrivain d'Obala, moro souka chala quoi. Donc, même si nous faisons une conférence que constitutionnaliste d'Obala, ethnographe d'Obala, on a essayé qu'à Mali, société clabée d'État, quoi. Nous sommes pour rester là. On a partenaire Union Européenne, Fondation Douna, Fondation Festival sur le Niger, un collectif Mali Culture. Je pense que au BEP, c'est quand on demande qu'on a folie là, parce qu'au début, qu'on a folie là, c'est mon roman. Ah, balana kafo, kalona kafo ni tu es Igor Jarakanya, frotte mina. Malika na fasoro sira ala ka blobolo ka nambura ye ambalaran ka fo sigaso ka fe erema kono kunu shuveni ka duguje kunu na wulike jo keba do ni asoro e jade wala tigilama we ku taru kombo ye akera gele abaye o sefo we mobli do jeni ambalaran ka fo ko mobli ti do ale ko ni jastramba to anake ka do ka fo ale ko ni wula wironi bele ka be boli e ka ale ko ni tarabe ka kasara oni tora senfe ane o kofe bali e mogodo soro ngai ka do ko ni be furakali yoro la de watina wulikajɔ kɛra waati min na ni ko in kɛra lakana tigilamaaw fɛ ka wulikajɔ balile kɛ ka taa i ka dɔ k'a fɔ yɔrɔ in na ka taa lakana sabati an bɛ waati min na ko sisan hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ ni Sikaso cɛ kilomɛtiri 40 bonyanko don a fɔra cogo min na bi ko fanga an ka jamana ɲɛmaaw ko ni wulikajɔ kɛra yɔrɔnin bin na u ka wulikajɔ balile kɛ ka magɛni kɛ n'o kun kɛra sigidalama dɔw ka fɔ la ko maa ninnu kun tɛ dan kɛ an bɛ dugawu de kɛ basigibali an ka jamana kɔnɔ bɛ fani fan ala ka jamana in kolosuma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ min ye kayikaw fɛ yen olu ka pɔn dɔ pɔn min bɛ kabini jamana kuni kɔrɔ tɛmɛnen in na ale tun ye pɔn in laɲini kɛ pɔn in min n'a baara tun bɛ sen na Kurumukari la o kɛra Mali minisiri ɲɛma fɛ maa caman tun b'a kɛnɛ kan kayika dɔ b'u ka nisɔn yira pɔn in na an k'u lamɛn. Kayi bɛɛ sewalen don fo yan fo kɔfɛ bɛɛ sewalen don nin sirako in na yarabi an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmaaw ye minnu fana nana ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ni kayika denw don n'u ye kayi kanu ka y'a kɛnɛ kan ni kɔni mobilibatigiw wo mɔgɔ wɛrɛw an bɛɛ de b'a matarafa an bɛɛ de k'an wasa don a la ni bɛɛ y'u wasa don a la n'ala ni kira sɔnna a ma ɲada kura di kayi ma fosi tɛ sirako bɔ n'i b'a fɛ dugu ka développer dɔrɔn i wasa don sirako la o ye dugu développer le vraiment kayi développera bi kayi développera bi an bɛ ala fo ka barika da an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo nin sirako in na n'o bɔra ka bɔ yen nɔ an bɛ an ka terrain ko fana vraiment an ni dalen b'a kan an bɛ dan n'a ye an bɛ wuli n'a ye. ayi ne ye cɛ chauffeur ye ne ye Kulubakari mais ni cɛ sigilen bɛ Kamangɔlɛ bon n ko ala ka kɛ hɛrɛ ye a kɔni diyara n ye an content la kosɛbɛ a kɔni ye yɛlɛmaba don anw bara yan Kamangɔlɛ parce que an kɔni bɔra dibi la an bɛ courant yelen de la sa courant foyi kun t'anw bara yan an kun kelen b'a kɔn tɛ kayika an kun bɛ burusi kɔnɔ yan ne kɔni ne o de ye ne nisɔndiya. an b'a lɔn k'a fɔ kayika dɔw ka kuma kɔfɛ o kɔfɛ Alu Bubakari Jalo min ye ka dɔ k'a fɔ ADP Maliba o ɲɛma don e ka dɔ député kun do Kayi tɔgɔ la ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ.
babili inauguration diarane parce que sira mundo Mali trésor public ka wari mun be tema fe camion mun be tema fe adouane be mun do Mali kunsan o sa ka chani milliard keme segine bo be tema sira mun na fora ponya na matola no tora ka tia avena ke problème ba de Mali trésor public la point de l'année diarane ko sabe donc abi do fara ka ka place de ka Mali ka nyata premier ministre ni mo basigilende mo hakili sigilendo donc aya mun présenter donc a voter la fana a diarane parce que en bécan que transition accompagnée pour que n'y ait que transition là-bas Mali yɛrɛ ka histoire kɔnɔna la a dun fɔra ko refondation ka ɲi ka na kɛ jamana kura ko la donc refondation a gɛrɛninw bɛ sɛbɛn nin wagati in de la n'an b'a fɛ refondation in ka ɲa transition de bɛ o baara daminɛ donc an ka ɲi ka transition accompagner pour que refondation o soubassement bɛ dilan cogo min na o ka dilan cogo ɲuman na pour que ni refondation ni Mali kura in jɔra a kana bin tuguni transition ko ka na la tuguni an ka baara an ka di a ɲɔgɔn bolo ka doni ta fo ka se disi la nin hakɛ la mais o sɔnni o man kan ka jigin tuguni i b'a ɲini dɔrɔn de k'o tɔ continuer k'a ɲu i kun donc sisan an b'a ɲini de ADP u k'u préparer an ka fanga ɲini ni démocratie an t'an ka fanga ɲini ni kɛlɛ an t'a ɲini ni bese an b'a ɲini ni démocratie de an ka yira maliyɛnw na an b'u fɛ an bɛ hin'u la an b'u fɛ ka tɛmɛ parti tɔw bɛɛ kan an bɛ hin'u la ka tɛmɛ parti tɔw bɛɛ kan an b'u ka hɛrɛ ɲini ka tɛmɛ parti tɔw bɛɛ kan u ka danna ka Mali ta ka an bila baara la ni Ala sɔnna u k'an lajɛ ni Ala sɔnna a bɛɛ bɛ basigi a bɛɛ bɛ diya a bɛɛ bɛ calmer mankan tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ na sumaya gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ na o la wuli. an b'a lɔn k'a fɔ olu Bokari Jalo ka kuma kɔfɛ Mamadu Awa Gassama yɛlɛmanikɛ ka député kɔrɔ nka hali bi a bɛ CNT ko dana ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. parce que camion hakɛ min bɛ tigɛ yan ka taa Bamakɔ an y'a dɔn en 2000 combien quand on a eu les crises de Côte d'Ivoire ka ye développement ba de an bɛ mun ɲini ka gouvernement fɛ an b'o fɔ k'o wale ɲuman dɔn an b'o fɔ mun na aviation tun fɛrɛmɛla a dayɛlɛ la 4 fois par semaine ni pont fana dayɛlɛ na a bɛ dɔ bɔ Chine na mais an bɛ mun ɲini fɛ a ye Kayingaw ka lamɛn i ko Terengo o de Kayingaw ka pour ka bɔ sous préoccupation ye o ka essayer o travail min tun bɛ taa Bamakɔ Kayi Bamakɔ ou Express Dakar o k'a lajɛ n'o kɛra o bɛ Kayi développer en tout cas ni an bolo nisɔndiya bɛ an bɛ gouvernement fɔ hali mɔgɔ kana kɛ silamɛ ye i ka kɛ fɔlɔ ye a fɔra ko Alaji Boubacar Keïta o de ye layidu ta mais a ma k'a tile la an b'a fɔ gouvernement ye continuité de mun y'a defa o ye a kɛra mun ka tile la o ye bandaw ka tile ani Mukutari Wade n'a ka gouvernement mais a ville d'abord an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn i ye discours mɛn Kayingaw ye nisɔndiya min kɛ an nana de kana ko hubbul watani min al-imani ka k'i faso fɛ limaniya dɔ de don en tout cas ni an bolo nisɔndiyaba de a bɛ dɔ bɔ Chine na a bɛ Kayi développer. an b'a lɔn k'a fɔ Mamadu Awa Gassama kan tun ye nin u y'a fɔ cogo min na pont min filɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kurunbɔ kari la ko miliyari 50 a n'a kunkan fɛ o de donna fɛ min bɔra faso wagande kɔnɔna na yarabi Ala ka pɔn ka ka nafasɔrɔ sirada ye ka ɲɛsin mara in ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na wulikajɔba dɔ kɛra a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ muso dɔ ale ni a ka cɛ dɔ olu kɔni fɔra ɲɔgɔn kan fɔɲɔgɔnkɔ in sen fɛ musolaka in taara a yɛrɛ dɔgɔnin o n'a terikɛ k'olu bila k'u ka taa kɛ cɛ in ale ye fɛn bɛɛ kɛ cɛ ye ka taa cɛ in bolofɛnw daraki u la ka na d'ale ma cɛ in ye dɔgɔtɔrɔlaba ye ka taa wulikajɔ ta ka ɲɛ sama k'a ka moto daraki o kɛra sigidalamaw ɲɛna bɛɛ kulela o yɔrɔnin bɛɛ kɔnɔna na moto minɛnen kɔfɛ muso in dɔgɔkɛ taara ni moto in ka tɔ kelen dɔ in o ma se ka dan kɛ jama fɛrɛnta nana ko f'u k'a jeni o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama ye kosɛbɛ min ye madame Sagara Bintu Mayiga olu tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ sangafola yɔrɔ la ye an ye Bintu Sagara ɲini k'ale sɔrɔ ka ɲininkali k'a la an ka lamɛn. madame Sagara Bintu Mayiga de don nin kɛwale an kɔni bɛ Ala fo dɔrɔn k'a barika da an kɔrɔmuso fa kelen ba kelen o denmuso fɔlɔ de b'an na donc an taara Sebenikɔrɔ saraka bɔ la an b'a mɛn zun ne yɛrɛ ko aw kana bɔ dɛ maa si kana bɔ duda yɛrɛ fɛ sa a bɛ se ka kɛ kasara dɔ ye an b'o la an burankɛ yɛrɛ min banna o cɛ bɔra kɛnɛ ma o b'a la k'a fɔ a ye cɛ minɛ k'a jeni a ye cɛ minɛ k'a gosi k'a faga ale taara ka taa cɛ minɛ ka na don n'a y'a yɛrɛ ka du kɔnɔ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛɛ bɛ du kɔnɔ cɛnin b'a la k'a fɔ aw kana an faga koyi n tɛ zon ye koyi mɔgɔ de y'an bila ka na mission na o fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn ne ye n fo ka wuli ka bɔ jama cɛla ten sa ne ko n ko n fa n ko la mun de kɛra ko ne ba ne tɛ zon ye koyi ne terikɛ kɔrɔmuso o de ye ni dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo yan nɔ cɛ b'a fɛ k'a janfa ale o kan ka na bolola motow minɛ ka na u kan ka faga yɛrɛ ne y'a fɔ ɲɛna ka minɛ sofɛrɛ la ne t'a faga dɛ mais n bɛ n'a bolola minɛnw minɛ
an bɛ taa n'a ye ka taa d'i ma ale ni muso dɔgɔcɛ u filɛ nin ka taa min agressé u ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de donc olu taara ka taa moto minɛ de cɛ bolo u y'a minɛ ale y'a di muso dɔgɔcɛ ma dɔrɔn o bolila ni moto ye donc terikɛ min taara ka taa mantɔn u y'o de minɛ o b'a la ka fɔ galon de don koyi galon de don k'ale tɛ galon tigɛ dɛ an b'ola yɔrɔ min na dɔrɔn muso yɛrɛ donna du kɔnɔ ka na a ko ne yɛrɛ de y'u bila mission na ne yɛrɛ de y'u bila a la cɛ b'a fɛ k'an janfa de a b'a fɛ k'an janfa ne ko ye mɔgɔ lankolon ne taara ka taa walidenw ta k'u bila saya la sisan ni nin cɛ ni tun sara sa fu tu bɔra ye wallahi ka min wolola Ala fɛ an ma deli ka min ɲɔgɔn ye ni marifaci tun don an denw an ka kabila an bɛɛ de tun dafalen don u b'a fɛ ka cɛnin de jeni kɛnɛmana na ye a terikɛ kɔrɔmuso de kun ye a n'a terikɛ bila k'u ka taa ale yɛrɛ cɛ ka taa gɛlɛya se o ma a kɛra ten cɛ b'a fɛ k'ale janfa san de ka muso wɛrɛ ta ne ko k'ale o sera nin bɛɛ ma ni cɛ ko k'a t'i fɛ n'a t'i fɛ i bolofɛnw minɛ a bolo i ka fara ka bɔ a la ninnu min'u bila ka taa a la zon u tun min ninnu bɛɛ jeni k'u bɛɛ faga k'a sɔrɔ e min ye complice ye ni ninnu tun sara i tun tɛ e yɛrɛ o y'a dressé de ka moto minɛ a bolo baarakɛdenw de tun b'o du kɔnɔ olu de b'a la ka kule a ye na ko zon bi a ye na ko zon bi muso kɔni sɔn jara dɔrɔn a b'a dɔn cɛ bɛ ɲini k'a taara ye a y'a dɔgɔcɛ n'a terikɛ bila pour bɛ taa cɛ minɛ k'a bololaminɛw bɛɛ minɛ k'o minɛ na ka n'a d'a ma action bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ muso in yɛrɛ tɛ du kɔnɔ ye muso tɛ du kɔnɔ o muso kɔni y'i den de ka na yɔrɔ jir'u la sa muso y'i den wulu kɔfɛ moto sɔrɔla ka taa o moto in taara o donc dɔgɔcɛ in terikɛ dɛ o de tora mɔgɔw bolo a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n'a ma na cɛnin bɛ sa o de la donna n'a ye du kɔnɔ dɔrɔn a yɛrɛ nana ka n'i présenté ko ale yɛrɛ de y'u bila a la ne yɛrɛ ye musonin yɛrɛ ɲininka mun y'i bila nin ko yɛrɛ la a ko ne ba ye ne bugɔ ka n bugɔ n ma kuma i fɛ i m'a ye ne tɛ kasi la a ko n tɛ kasi sabu n sɔn de jalen don a ko n ba sara ka ne nin cɛnin to ɲɔgɔn bolo n fa sara ka ne nin cɛnin to ɲɔgɔn bolo ne de jɔra n'a ka diɲɛ fɛn bɛɛ ye a ko n ye moto sa y'a la tɛ tɛmɛ kalo 2 kan cɛnin ye médecine min kɛ k'a médecine wari bɛɛ sara mais cɛ yɛrɛ jɔra la cɛ ko tiɲɛ don ne ko wala nin ye docteur Lachi de maa min y'i dɛmɛ k'i ka médecine sara san 4 wallahi ni k'i b'a janfa ko camanba de b'o kɔnɔ docteur cɛ yɛrɛ jɔra la dɛ a ko a ye fɛn bɛɛ k'ale Adla i bɛ se ka nin faamu cogo jumɛn muso t'a fɛ tigi ka ba i ba la ka ba i fa la i yɛrɛ nin dalen bɛ cɛ min kan o de k'aw ka denmisɛnninw n'a ka jeunesse bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a mana fɛn o fɛn min sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ la a y'o bɛɛ kɛ k'i dɛmɛ maaninfinw ka sabali koyi o de la n y'a fɔ a ɲɛna ko ni nin bɛɛ kɛra taa convoqué dɔrɔn police la cɛnin ka baara yɛrɛ ma ɲɛ o mɔgɔ lankolon hali n'a kɛra ne woloden ye maa lankolon don a ma muso sara ne ko kɔni u tɛ bɔ du in kɔni kɔnɔ fo polisiw ka na polisiw ka sɔrɔ ka welew de la u ka sɔrɔ ka na u bɛɛ minɛ ka sɔrɔ ka taa n'u bɛɛ ye ne bɛ barika de Ala ye ni nin tun kɛra marifaci ye an bɛɛ tun bɛ sa a dɔw b'a fɔ k'an dɔ dun ne yɛrɛ ka sɔrɔ a la kɛra tan n k'a tɛ bɔ abada lase aw ka taa jeni fo k'a lamɛn de version min b'a da kɔnɔ aw b'o de lamɛn fɔlɔ ne bɛ min fɔ bi ka maa minɛ dɔrɔn k'a faga ko ɲuman tɛ jamana na ni Mali ma nin ko wɛrɛw dabila an b'an bolo so an yɛrɛ ɲɛna gansan sabi ni action min kɛra ne ɲɛna wallahi ne tilalen bɔlen nin na dɛ ne sigira de ka kasi an k'a faga an bɛɛ denbatigi a mana kɛ cogo cogo n'aw y'a minɛ complice tɔ minnu bɛ kɔfɛ olu tɔ bɛ ye o mais n'a tigi sara ka ban don a banna jamanadenw ka sabali ka barika don justice la justice ka boli a tiɲɛ fɛ o de ka fisa ni violation gɛlɛmanba ni gɛlɛyaba in ye jamana kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye madame Sagara Bintu Mayiga kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu de kɛ maa b'i fan jɛgɛ ni cogo la k'a sɔrɔ i ma kolo kari i bɛ mɔnɛ bɔ k'a sɔrɔ i bɛ wulikɛjɔ kɛ k'a fɔ wulikɛjɔ ka kɛ ka se ka tigi bolola fɛn dara kɛ a dɔ bɛ dɔ la a y'a fɔ cogo min na gɛlɛya bɛ se ka bɔ a kɔnɔ na jama fɛrɛndan wa kin bɛɛ lajɛlen bɛ wuli nin na k'u ɲɛsin du ma mun na sabu ka da ka maaw dusu kasilen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ maaw daraki walima ka maaw kasara u nin na nin dɔ bɛ dɔ la kasara yɛrɛ bɛ se ka cɛ sɔrɔ yɛrɛ k'a sɔrɔ a ko dabɔlen don min kama a bɛ taa k'o bolo da Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ ka se ka wulikɛjɔ kɛ ka maaw timinanja san kɔnɔna na maa minnu ye n'u ka baara kɛcogo ɲɛna k'a sɔrɔ yuruguyurugu foyi ma y'u ka ko kɔnɔna na o ye kulu dɔ ka baara ye o baara min n'i y'a sɔrɔ ɲinɛ san tɛmɛnen na san min n'an filɛ i ka dɔn n'an bɔra o kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu jɔyɔrɔ in golo fa kosɛbɛ o kɔnɔna na o kɛra maa dɔw ye o maa duuru fɔlɔ min n'o taara musolaka dɔ b'a la n'i y'a sɔrɔ Aïssata Sonko ye ka bɔ Gurumara Housse ale y'i ka dɔn k'a fɔ jɔnjɔn in sɔrɔ a ko kɔnɔna na a b'a kɛ ni sira yira an ka lamɛn. Ne kɛra bi Adi wele ala ye kantanenba de don m'a fɔ bɛɛ k'a ka baara kɛ komi an y'a kɛ cogoya min na u ka se k'u ka dɔnniya ta fɔlɔ cogoya min na u b'u ka ɲɛsigi fana sigi ka ɲɛ ne y'o kɛ parce que sisan denmisɛnninw a bɛ fɔ ko u tɛ ka kalan u tɛ ka taa ɲɛ donc n ye kulebun kɛ pour que denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ ka ɲɛ ɲuman kan ka se ka lecture kalan parce que les enfants maintenant
nouveau bɛrɛ t'u la donc an bɛ ka nouveau d'u ma a lecture ye kelen o de kosɔn ne y'a kɛ quoi ɔkɔliso yɛrɛ kɔnɔna na o CMM dɛmɛ quoi ka denmisɛnninw ta u ka lecture kalan u ka se ka écriture kɛ ka ɲɛ en syllabe méthode syllabe. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Aïssata Kan ye o kɔfɛ kulu in yɛrɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu b'a fara ɲɔgɔn kɛ o ɲɛmaa ye Musa Kondo ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Jɔnjɔnsin bɛ ni an ye min organiser bi a bɛ tali kɛ ka mɔgɔ minnu sugandira n'olu ka baara ye ka baara kɛ ni tilennenya ye forobaca kɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ an ka baarakɛyɔrɔ la bi mɔgɔw tɛ baara kɛ ni tilennenya ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi o hakili la k'an bolo fila fa k'an jufa kɔnɔna filaw fa ka so jɔ o de ye baara kɛcogo ye mais olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛ baara kɛ ka ɲɛ u tɛ yuruguyurugu kɛ u tɛ faso nafolo ta ka bila u kunna min ye forobaca ye donc olu nominena ni jamanadenw fɛ u ka baara kɛcogo de y'a to u nominena donc an y'u reconnu de la o mɔgɔ duuru u bɛ bɔ jamana fan caman fɛ n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ka jɔnjɔn d'u ma u ka cakɛdaw bɛ tali kɛ lakɔliko kan n'o ye éducation ye ani kɛnɛya taabolo kan ani dɔw bɛ baara kɛ kasobon na dɔw fana bɛ baara kɛ sariya sunba kɔrɔ o yɔrɔ la donc mɔgɔ minnu bɛ o baara ninnu kɛ u b'a kɛ jamana fan caman ka bɔ Kayi ka taa bila Tɔnbukutu donc u bɛ baara kɛ o yɔrɔ ninnu de la. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Musa Kondo u y'a fɔ cogo min na kama timinaja ka se ka hakilila tigɛ k'a fɔ k'a bɛ baara min na ko nin ye baara ɲuman ye ka se ka timinaja o ɲɔgɔnna dɔ caman bɛ yen o de b'a to maaw b'u filɛli kɛ ɲɔgɔn ma ka se ka baara ɲuman ni ka se ka kɛ ala ka hakilila ɲini ka sabati an ka jamana kɔnɔ donko juguya ni yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'an bɔra ye an balɔrɔ k'a fɔ bi cikɛlaw kɔni dabuw ye sunɔgɔtiw ye min ye ka dɔn k'a fɔ ofisi n'o ye ka dɔn k'a fɔ ofisi cakɛlaw ye malo sɛnɛnaw san o san bɛnkan dɔ de b'olu ni ofisi cɛ o tɛ dɔ ye dɛ marisi kalo tile 31 o k'a sɔrɔ bɛɛ ka jisɔngɔ sara ji min bɛ don foro kɔnɔ na i bɛ taa jisɔngɔ sara nka kabini i ka dɔn ka fɔ sanga jan ofisi sigilen ni sisan cɛ i ka dɔn cikɛlaw yɛrɛ ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ u bɛ ofisi fo ale ka kɛta ye o bɛ k'o kɛ nka gouvernement yɛrɛ kɔni cɛnɛ la ka n'o ye faso ye k'olu tɛ k'u ka kɛta kɛ dɛ ɲinɛna ma ɲɛ gɛlɛya y'u sɔrɔ i ka dɔn sumaw ma ɲɛ waati yɛlɛma donna na o kɔfɛ marifatigiw ye ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen ne ka maaw bali cikɛla ye ka tila k'a fɔ ko ji sara ka sara kɔni cɛnɛ la ka k'a t'u bolo bi i ka dɔn a kɔni se foyi t'olu ye u farala ɲɔgɔn kan ka na CDTM na an b'a la ka n'o ye lafasali tɔnba dɔ ye an ka jamana kɔnɔ na o maa ɲɛma u ye wulikajɔ min kɛ Dede Usumani b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye journaliste wele ka na bi bi na an bɛ situation dɔ kɔnɔ mɔgɔ si ka ala deli t'o ye n'i y'a mɛn jamana n ko sɛnɛ de don surtout Mali yɛrɛ base alimentaire n'i ye an ka sɛnɛkɛfɛnw bɔ a la ɲɔ malo a tɔ bi di an sigilen don yan bi ala ye bi don yira an na pour que an ka se k'an ka nisɔngoya k'a yira parce que gouvernement sigilen aw ka délégation ani CDTM délégation aw sera ministre de l'agriculture ma a don wallahi fa bɛ ɲini ka kasi a ɲɛji la tellement a fɔra cogo min na a y'ale yɛrɛ touché an bɔr'o la an kɔni an ma kɛwale kɔni ye min ye kɛwale ye min bɛ an dusu suma an sigira an kumana problème fila de posera n'an y'a ta ka bɔ tɔw cɛ la fɔlɔ o ye mun ye engrais subvention min bɛ d'aw ma aw ka sɛnɛ bɛ daminɛ pépinière bɛ daminɛ kabiri mois de mai engrais nana mois d'août kɔnɔ engrais min nana fana bɔrɔ wɔɔrɔ fila de nana o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ aw débrouiller aw yɛrɛ ye ka fɛn dɔw kɛ sisan laɲini ye mun ye office du Niger u ka jateminɛ na d'ici le 31 mars ni min ma redevance o sara i ka foro bɛ minɛ o dun o ye ko ye ko min ala kana an s'o yɔrɔ hali sɛnɛ minnu kɛra an y'a ye k'a fɔ o sɛnɛkɛfɛnw aw y'a ye dɔw ka forow ye tasuma don a kɔnɔ k'a jeni ni kɔngɔ bɛ sɛnɛkɛla yɛrɛ la an bɛ taa min an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi fo k'a fɔ k'an b'a kɔnɔ donc k'a yira Mali dɔrɔn tɛ dɛ Mali ni Mali kɔ kan k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw bɛ degun min na bi fɛɛrɛ ka ɲini a la wa fura ka sɔrɔ a la donc comme an ye lettre ci premier ministre yɛrɛ ma k'a fɔ ko an b'a fɛ k'a ye k'a fɔ a ye fana ko an b'a fɛ k'a ye problème min na ko problème dennin tɛ dɛ an bɛ min ɲini a ka teliya. an b'a lɔn k'a fɔ nin ye madame Dede Usumani Kan ye o kɔfɛ cikɛbaw fani fan bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan i ka dɔn yɔrɔ ni yɔrɔ u b'u gɛlɛya min b'u kan u bɛ gɛlɛya ninnu ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. ne ye Alifa Wulale n bɛ bɔ ɲɔnɔ n ye malo sɛnɛna ye an ye sɛnɛkɛlaw ka lafasajɛkuluw ɲɛmɔgɔ ye anw ni ofisi cɛ bɛnkan ye 31 mars ye n'o dafara san 80 kɔnɔ convention de bɛ anw ni ofisi cɛ sɛnɛkɛla bɛɛ ladaminen don ka bɛn ni o ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye zone ofisi mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka lafasabaa ɲini u yɛrɛ la anw sigilen don san damadɔ ye kɔnɔna na jamana ka kan ka fɛn fɛn kɛ jamana t'o kɛ nka anw ka kan ka wari sara anw b'a sara régulièrement san o san samiyɛ fɛ anw bɛ miliyari 7 ka fɔ ka di ofisi ma tilema sen t'o la anw b'a la k'an ta kɛ ofisi yɛrɛ se ye mun ye ofisi b'a la k'o kɛ an ye président kura min sɔrɔ a ye dégrèvement normal kɛ a nafolo taara miliyɔn 300 la o ye ale se ye anw dalen don a la an b'a ɲini jamana fɛ anw ka hakɛ ye mun ye u k'a di PDG ma
foyi t'a jɛ anw ka ɲina jisɔngɔ an b'a ɲini jamana fɛ a k'a sara nɔ na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka Musa Tarawele to fanga na gɛlɛya kɛra ni ɲɔgɔn faamu kɛra jamana yɛrɛ y'a dɔn a yɛrɛ ma ka jisɔngɔ ben engrais juruw fana ka tila k'u dulon Musa Tarawele de la k'o k'anw ye gouvernement mun bɛ yen bi an b'a ɲini u fɛ ka sanga subvention sɔrɔbaliya ma ka sanga balawu mun jiginna anw kan n'o ye kɛlɛ ye donc ɲina jisɔngɔ an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka jisɔngɔ sara anw nɔ na n'a ma sɔrɔ anw bolo fo ale de k'a di office ma a kɔni tɛ anw bolo ɲina anw ɲɛ t'a sɔrɔ cogo la wa n'i ko i bɛna sariya boli anw ka ɲina anw ka yɔrɔ in cogo cabalen anw ka denmisɛnninw bɛna kɛ cogo di denmisɛnnin ninnu de bɛna don groupe jumɛn na u bɛna fara jamakulu jumɛn kan jamana marabagaw k'u hakili to o yɔrɔ la u k'o yɔrɔ jateminɛ office musow bɛ taa geni kunnamani de se o de bɛna feere bamakɔkaw ma o de bɛ don ɲɔgɔn na k'o dun an b'a ɲini aw fɛ a ye office de Niger dɛmɛ office corona dɛ anw ka lakana fɛɛrɛ ka tigɛ lakana ka se ka sabati ani samiyɛ cɛ Mali sɛnɛkɛla bɛɛ tɔgɔ la anw bɛɛ ye tɔn kelen ye bi. Ne ye Mahamadu Tangara Masina maire ka premier adjoint don n'i y'a ye ɲa bi gɛlɛya de y'a kɛ san caman na office yɛrɛ b'a fɔ ko Masina zone kɛra premier ye sisan a fɔra an k'a kisɛ de fɔ propagande t'a la mɔgɔw ye engrais ɲini ni gɔrɔkɔ de denbayatigiw kamana gan an bɛ min ɲini gouvernement fɛ o ye jisɔngɔ tɛ aw bolo ɲina ko ye an t'a fɔ k'a dogo bɛ se fɛn tɛ mɔgɔw bolo minnu bɛ Bamakɔ u t'a faamu camion bi charger denw malo la a bɛ na Bamakɔ i faden ka juru talen a bɛ n'i lebu i bɛ si kɔfɛ la i b'o sara o malo aw b'olu de Bamakɔ sinon malo tɛna Bamakɔ malo tɛ ɲinan jisɔngɔ t'an bolo u k'a lajɛ ka jisɔngɔ sara officier walasa an ka se ka to an danbe la walasa an ka se k'a dɔn ko jamana b'an bolo. tɔgɔ ye Jɛnɛba Kante ka bɔ Kita anw ye coton-cuteur mɔgɔw ye kɔnɔguwan bɛ office kɔnɔ cikɛlaw o mɔnikɛlaw o yirituwulaw o bɛɛ ka hakilina ye kelen de bi an bɛ office kɔnɔ marifakisɛw bɛ ka ci fanga kura min bɛ yen bi u ka an lamɛn an tɛ tola jɛ in kɔnɔ koyi an t'an miiri k'a fɔ k'an bɛna sa. Ne tɔgɔ ye Maimuna Jara ne bɔra Dɔgɔfili Sɛnɛkɛla bɛ daba dɔn mɛ a tɛ marifa dɔn dɛ dumuni yɛrɛ t'an bolo k'an b'a dun kuma tɛ k'an bɛ marifa san anw tɛ 24 heures sur 24 heures kɛ ko kisɛ tɛ bɔ anw fɛ ou bien an tɛ sudon kɛ an ka cercle kɔnɔ an den fitininw an kɛmɛ k'o de ta duden bi k'an ma cɛ bɔ kɛ du min kɔnɔ ka marifa dun o t'a dɔn hali a bɛ ci cogo min an y'a daminɛ depuis samedi fo lundi yɛrɛ o y'an kɔrɔ nin semaine ye an bɛ kisɛ ni mugu la fo an sigiyɔrɔ in na bi an mana mɛn télé la toujours ko Farabugu libéré la a ma libéré dɛ a ka jugu kɔrɔlen dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan don o don fɛn ma bɔ a la u b'a fɔ ko jisɔngɔ bɛ bɔ foro de kɔnɔ malo ma ɲa malo jenina et puis encore an bɛ jabani minnu kɛ k'an cɛ dɛmɛ se ka t'i piri ka ji kɛ jaba jugunan kan n'i y'o kɛ don o don ale ye muso tɔ n'u m'i minɛ ka taa n'i y'o bɛ kisɛ k'i yɛrɛ la n'i taara dɔgɔtɔrɔso la même samedi tout près an kɔrɔ muso 3 de jiginna an ka dugu kɔnɔ a dɔw yɛrɛ kɛra filaninw ye mais kɔnɔw ma se an b'o gɛlɛya kɔnɔ n'an nana dɔgɔtɔrɔso i b'a sɔrɔ denmisɛnnin min dalen bɛ o ka ca baliki ye kɔngɔ de don balo t'an bolo n'a fɔra k'anw de bɛ malo sɛnɛ malo yɛrɛ kilo bi anw b'a san 70 an fɛ yen i bɛ wari bɔ min i se ka sigi dukɛnɛ na k'a fɔ k'i bɛ 3 heures de temps kɛ ni balle perdue ma t'i sɔrɔ ne yɛrɛ min sigilen filɛ n bamuso bɛ n bolo Bamakɔ yan balle perdue kɛlen don k'a sɔrɔ a y'a lajɛ dɛ ni gouvernement bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ jisɔngɔ ka bin a ka fɛɛrɛ ɲini min bɛ yɔrɔ sumaya noto a tɛ nɔgɔya dɛ kɛlɛ wuli an bɛ sécurité wele n'i y'u wele k'a fɔ ko kɛlɛ kɔnɔna na ko sɔrɔsiw bɛ don an kan o b'a sɔrɔ n'a sɔrɔ kɛlɛ banna u k'a lajɛ yɛrɛ de u k'an dɛmɛ an sɛgɛnna quoi an t'a dɔn an bɛ min kɛ. ne ye Maninɛ Tarawele ka bɔ Ɲɔnɔ cercle la Toridagako n wolola Covid Niger kɔnɔ ka mɔgɔ ye ka tila ka sigi ni gɛlɛya bɛ yen bi gɛlɛya ye anw ta ye balo t'an bolo ni su bɔra don dɔw a bɛ n'a fɔ du kelen muso bɛ ka fara ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ ka si pour que ka ɲɔgɔn ja gɛlɛya ala ni marifa mankan y'a sababu ye ni an tɛ n'o gɛlɛya ye fɛn min ye bɛnkan ye ani Covid Niger cɛ n'o ye jisɔngɔ ko ye tiɲɛ yɛrɛ la Covid Niger musow bɛɛ bɛnkan ye ko Mali faamaw o ka hinɛ musow la o ka kɛ ala yɛrɛ de kama o ka hinɛ musow la an ka jisɔngɔ ɲinɛ gouvernement k'a sara Covid Niger ye yaasa an ka fiɲɛbɔda sɔrɔ n'i y'a mɛn ko jisɔngɔ i kɔnɔ wɛrɛ falen de don du dɔw kɔnɔ bi Covid Niger kɔnɔ dugu bɛ jɛ fo ka tile bɛ da tɛ sigi n'i y'a mɛn ko da bɛ sigi suma de bɛ yen an bɛ suma san ni bagan minnu ye an ka baganw bɛ taa u bɛ n'i ka du kɔnɔ ka n'i ka sisan dayɛlɛ ka fulakɛ bila
la misula ka genga ta ibi joga ta to flex ka fo banyika anga dugu de chira dugu do na yan chogo a bewli la ka mashi kunta rodo so dama de jone bi olu ni jisama bomi aba bomi ni kadi ne mo ga de mina na jonela kana na ko fi Niger la ne fa ko kanina ni ne re san pidu kan sanani ne re do wolo olu yo muso fro ambe sanshi ama delika ni anyana ama delika me andulo ama mai ama delika fo gouvernement ma sanshi anga jisoma sara ni mono ma nya sawosa ande bi jabada ka anga jisoma sara jaba ande saka ke ni tari bi ka jaba foro la bi film mo ne bi ma fatu ya bi sendika ndakata ne selubre ne bela ka ti ta ko waze na ka ambolle ma fatu ko mami moni ba fe a be anga jisoma ko o ka nyawa ala kama ala yɛrɛ kama koyi u ka ŋa jisɔngɔ sara. Lɔdan k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ musolakaw la kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ a kumaw bɛ laban ni kasi de an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kolo suma ani k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sisan Mohamed Samake kɔrɔfɔ b'i bolo. Karamɔgɔ kunnafoni an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ farafinna gun kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ an bɛ min wele ko fuite de cerveau n'o de ye maa kalannenbaw minnu b'an fɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnla minnu bɛ kɛnɛya yɛrɛ bolo kan a yirala k'a fɔ ko olu caman de bɛ yen ko olu kɔni bɛ farafinna de bila ko ka taa nanzara jamanaw kan ni maa kalannenba ninnu ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen k'u t'u yɛrɛ sɔrɔ nanzara jamanaw kan i n'a fɔ occidentaux fɛ yen a yirala k'a fɔ farafinna jamana minnu yɛrɛ kɔni n'o a b'o olu la kosɛbɛ kosɛbɛ k'o de Egypte jamana Afrique du Sud Ghana ale ni Nigeria a yirala k'a fɔ ko a bɛ maa 15,000 bɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛɛ kɔni Egypte bila ka taa nanzara jamanaw kan n'an bɔra yen an bɛ taa Europe kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Espagne kaw fɛ yen kunnafoni bɔra ka bin k'a yira k'a fɔ kurun ntɛnɛn mars kalo tile fɔlɔ fɛn min donnata tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko FC Barcelona ko wulikajɔ kɔni bɛ olu dala nin waati in na dɛ n'o ye gɛlɛya ye ko nin donnata jɛkulu ko fɛn min a ɲɛmaa sigi yɛrɛ ye président de club k'o tɔ tora tile 6 de ko fɛn min ye lakanabɔ Espagne finitigilakaw k'olu kɔni wulikajɔ kɛ ka taa a jabala la fɛn min ye ka taa larawuliba kɔni kɛ wa o senfɛ k'u ye maa caman kɔni k'o minɛ ko nka ko laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ni ntolantan jɛkulu in ale ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ n'ale bɛ wele ko Joseph Maria Bartolomé ko ale kɔni de ɲinini tun don kosɛbɛ ni lakanabaw fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Faransi kaw fɛ yen a yɛrɛ k'a fɔ Faransi jamanakuntigi kɔrɔ Nicolas Sarkozy kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko ni maakɔfilɛ nin ko a jalaki kɔni binnen tun don a kan k'a jira k'a fɔ ko yuruguyurugu ko kɔni ko a sen b'o la fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'o de kama sa a tun bɛ kiiri ɲɛkɔrɔ la kunun tɛnɛn don mars kalo tile fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye kiiritigɛla kɔrɔ k'u kɔni ni kuma ninnu ka bɛɛ gɛn ka jɔ Sarkozy la ko Sarkozy n'a ka lafasa jɛkulu n'o y'a ka avocat ye k'olu kɔni ma se ka sɔsɔli foyi don nin ko la k'o de kama sa ko san 3 kaso kɔni ko o kɔni sumana ka di Nicolas Sarkozy ma wa kaso min b'a la n'a bɛ wele ko prison ferme ko san 1 ko a b'o ko o kɔni na n'an bɔra yen an bɛ taa Tchadikaw fɛ yen Tchad jamanakuntigi kalata ko ale kɔni bolodalen don ka bila avril kalo tile 11 san 2021 natɔla in na a yirala k'a fɔ fɛn min ye cɛbɔ min ye n'ale tɔgɔ Saleh Keb Zabo na ale ye fanga gwaradaba ye ko ale y'a jira k'a fɔ nin dɔfɛn nin kɔnɔ ko ale kɔni sen tɛna ye ni jamanakuntigi kalata in na sabu ko ale ka yecogo la an bɛ min wele ko insécurité n'o ye lakanabaliya ye ko o kɔni ɲɔ ɲɛnɛ don fa bɛɛ lajɛlen fɛ Tchadikaw fɛ yen ko nin kalata in kɔni ko a bɛɛ bɛna kɛ ni lakanabaliya de ye ko o de kama ko ale kɔni y'a fɛɛrɛ minɛ fɔlɔ n'an bɔra yen an bɛna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen kunnafoni y'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire ko ka kɛ ni coronavirus bana kɔni ale kɛlɛli ye Côte d'Ivoire jamana ko olu kɔni wulikajɔ kɛ fɛn min ye campagne de vaccination ko o nun don nin dɔfɛrɛnjɛ in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ vaccin min n'a bɛ wele ko AstraZeneca ko ale kɔni 500 ɲɔgɔnna kɔni ko o kɔni jiginna Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ko Côte d'Ivoire jamana marabagaw k'olu ka laɲini tɛ dɔrɔn ye fɛn min ye maa 5 millions ɲɔgɔnna kɔ olu ka se ka fura kɔni sɔrɔ ka ɲɛsin coronavirus bana ma wa a yirala k'a fɔ ko a baara kɔni daminɛnen o fɛn min ye Patrice Achi na ale ye Côte d'Ivoire masayaso o secrétaire général ye ko ale kɔni a kunfɔlɔ kɛra la ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ ko ministre 3 ɲɔgɔnna ko olu kɔni tugura ka da ale kan an karamɔgɔ n'an bɔra yen an bɛna an fɛ Maliba kɔnɔna la an ka kɛnɛyasobaw n'an m'u wele ko travailleurs de centre hospitalier universitaire ko olu kɔni ye baara bila min n'an b'a wele ko grève ko o kɔni daminɛna kunun ntɛnɛn mars kalo tile gale ni baara bila in u bɛna tile 10 ɲɔgɔnna de kɛ u tɛna baara kɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini tɛ dɔrɔn ye dɛ tɔrɔmɔɲɔ min n'a bɛ ta ka d'u ma n'a bɛ fɔ o ma ko prime fo ka taa se u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la n'an b'a fɔ ko condition de travail ko olu ka se ka ta ba la kosɛbɛ kosɛbɛ ko n'o ma kɛ ko nin baara bila in kɔni hali a bɛ se ka kurakuraya don nataw la an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ kɔngɔ kunnafoni la ale kɔni la kumaba dɔ tun ye nin ye an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala mɛ ni cogo nɔfɛ o tɛ min ye u ka hakɛw n'u kɛ kan jamana ka wulikajɔ la yɛlɛ kɛ u bɛ se ka kɛ cogo min na sango baara bila min b'an kɛ jamana kɔnɔ bi tiɲɛ don a kɛlen bɛ bi gɛlɛya bɛ yen sanga ni waati bɛ kɔnɔ na kura wɛrɛ olu bɛ boloda ala k'an ka jamana ni ka kolosuma ka bɛn ɲɔgɔn ni k'o sabata kɔnɔna na